An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jije Sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye tarata ye bi tarata bɛnɛmɛ nansara san kalo 10 ye octobre kalo bi o tile 11 ka bɛn 2022 san ma. Farafin kalo ye n'o ye mawuludu kalo ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 14 ye jate la san kalo 3 don hijira san 1444 sanu duwawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Baguruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ sibiridon su kuma min na maaw bɛ mawuludu baaraw la jadewale tigilamaw ye wulikajɔ ta ni ka se ka taa marifaci baara dɔw kɛ Bajangara marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔngɔkaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. An bɛ kalo min kɔnɔ n'o ye octobre kalo o ye dɛmɛɲɔgɔnya kalo ye Faranjalafanga ɲɛmaa colonel Asimi Goita ale ye taama dɔ ta maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen kununko ka se ka taa bɔ o la o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Bamakɔ jagokɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya marché Rose Bamakɔ suguba kɔnɔna na olu kɔni bɔra ni ka se ka dantigɛli dɔ kɛ kununko k'a yira k'a fɔ k'olu ka sugu jɛnna olu b'o gɛlɛya kɔnɔna na ko maa dɔw bɛ ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin olu ma o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ɲɔnɔ Gomakɔrɔkaw fɛ yen nɔ mugujugu dɔ kɔni kun donna ale forola ni bosolaka dɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la. Ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni kan lase aw denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Bi ka kɛ ni daruyaw ye karamɔgɔ Abdulaye Kulibali farigan sen fɛ a ma se ka kunnafoni kɔni kɛnɛ sɔrɔ bi ka se ka kunnafoni kɔni laɲɛnamaya ka kɛ ni farigan kɔni ye an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nɔgɔya kɛ a ye. Kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ Mali finitigilakaw olu ka kunnafoni di sira min n'a bɛ fɔ a ma ko DIRPA olu kɔni ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni di k'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na a yirala ko cɛ marifatigi dɔ kɔni bɛ yen nɔ n'a bɛ tali kɛ Elhaji Jakite ni caman b'a wele ko Abu Nasi a kɔni yirala k'a fɔ ko Mali finitigilakaw kɔni ye tɛgɛ kɛ ni cɛ kofɔlen na cɛ in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ ko Katiba Masinɛ kɔni o kɛlɛkɛdenw na Bajangara marabolo kɔnɔna na ko cɛba kɔni don o yɔrɔ kofɔlen ninnu na Bajangara fo ka taa se Sofara marabolo ma Abu Nasi kɔni a yirala k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba kɔni kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na nka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ Mali finitigilakaw olu ye tɛgɛ kɔni kɛ nin maa kofɔlen ninnu na an bɛ dugawu de kɛ tɛgɛ kelen fila la cogo min na yarabi Ala ka tɛgɛ kɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen na n'an bɔra ye. Ale bɛ hukumu kelen kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na sibiri su maaw kɔni bɛ mawuludu baaraw la tuma min na jadiwale tigilamaw yirala k'u nana marifaciw baaraw kɔni daminɛ Bajangara marabolo kɔnɔna na kunnafoni kɔni y'a yira nin waati laban ninnu na lakanabaliya kɔni o waralen bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a ta k'a lajɛ sɔngɔkaw fɛ yen nɔ n'a hakili b'a la kuma bɛɛ ni bɔ bɛ kɛ sɔngɔ min na wulikajɔ kɔni kɛra ka se ka marifaci caman kɔni kɛ o yɔrɔ kofɔlen ninnu na karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ Kadɛri Gindo la an k'ale lamɛn. Ne tɔgɔ ye Kadɛri Gindo ka bɔ Sɔngɔ o bɛ Bajangara mara fɛ. Ko mawuludu dɔ su k'u nana bɛn wala ta ka ɲɛ saga dugu dɔw ma tiɲɛ don wa? Tiɲɛ don mawuludu su yɛrɛ dugumisɛnnin fɛn fɛn bɛ Bajangara n'a lamini kɔnɔ minnu bɛ Sɔngɔ mara n'a lamini kɔnɔ olu kɔni sira dusukasi la parce que mawuludu su cɛ ni muso bɛɛ carilen de tun don. O kɔfɛ kununko sɔgɔmada fɛ MINUSMA mɔgɔw nana yɔrɔ in na yen donc k'u bɛna visite kɛ dugu in na. Bon jadi mɔgɔw nana ka anw bagabaga nin cogo la dosew gɛn mɔgɔw t'a dɔn u taara yɔrɔ min na u dogolen don yen nɔ wa u bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ si m'a dɔn o kɔfɛ MINUSMA mɔgɔw fana nana k'u bɛna visite kɛ yɔrɔ in na tiɲɛ yɛrɛ la MINUSMA mɔgɔw an tɛ ka foyi faamu u ka ko la u nana dugu in na mobili 4 u bɛna don dugu kɔnɔ mobili tɔw jɔlen bɛ goudron fan fɛ MINUSMA mɔgɔw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la abule an ka danaya kɔni t'u kan tiɲɛ yɛrɛ la autorité ka jɔ u jɔyɔrɔ la parce que waati dɔ la Sadio Kamara ministre yɛrɛ taara ka layidu caman ta ko n'Ala sɔnna ma an bɛna aw sécuriser a y'a hakili sigi u bɔlen kɔfɛ hali sisan foyi tɛ ka bɔ a la ni foyi farangali tɛ Sɔngɔ kɔni bɛɛ b'a dɔn dugu min waati dɔ la mo bisi jɛnna mɔgɔ 30 kɔ sara ne mɔgɔ sogo ye tasuma kɔnɔ i b'a fɔ ko jɛgɛ yirani o kɔfɛ u ye kari minɛ ka taa ma mɛ hali bi gɛlɛya de bɛ yen don o don gɛlɛya bɛ don o don o y'an ka musokɔrɔba kelen fana faga o y'an ka kamalen dɔ minɛ k'u bɛ taa n'o ye kamalen tilalaw bolo o kɔrɔ mɔgɔlu su fɛta in na kamalen kɔni weleli kɛ k'a fɔ k'u ka sɛfu ka araki mun bɛ ka kuma k'u bɛ k'a fɔ ko a kana mɔgɔ faga k'ale kɔni y'o mɛn u ka araki la ale kɔni taara u bolo kumakan laban min bɛ ne bolo trahison ka jɔ u jɔyɔrɔ la an tɛ trahison juguya la an tɛ trahison contre la an ka yɔrɔ la ça va pas
di dongoro iba me bomo ko projet bi ga se pambe ko autorité bi ga baraka ni tara an ga yoro la mogo bi unindi la anni bi se ga kitogo de mogo kamana ganinde ni moldu ko na ni tani 120 ni ya yu pe kamana ganin sirat hal bi mogo kamana ganin o konna la mintima mogo ga tlaga na tuguni ni yora ina nyela mintima jamana gwa jolo ga solitoni mintima ko ina parce que afora arajo ni fambela jina ku kilen kana yala antara uye min dorati tu no fe jandram tu no fe u kilen biga yala ina fa akadu e tugum an ga yoro la o tete ga joro la ni tume tali ke Kader Gindo ale ga shirya la Ablaye Kulubali kuma barala ame dore ke yara bela kan ga jamana basigini ga kulusuma namborai do franje temelen konna na nyonon kaw fe krena goma kura kaw fe no ayela ko jari wala tigilama koni ubu son alibi ubi munumunu salo konna ku koni mugujugu do koni do o mugujugu do senfe busola ka do koni ayela ka tato moni koni na buso kay ngon ale konna na yele mugujugu ni koni ka o kera so ni ngase ale kasara anina yasa ka privatika dama karamo Ablaye Kulubali nyingali ke Mamadou Sumunu na anku ga shiraw lame le to ko Mamadou Sumunu ka bo nyono dogofi Mamadou Sumunu ay kunnafoni soro ko dogo franja tebeni na jari wala tigilama ko mugujugu do wulani boso do monikela do ka bonani na dogo fri marabulu kono na kuma kura yoro wula akukira tugudi do kun tebeni na kuma kura boso do be no kun tara monike goma kura ko falala ala ko na ko tara soro mugujugu ko ndalen do unyeseyi ala ke ma kilen ko ni yalla mugujugu ngoni ka perna nai kamale ngoni ayere kala aya tibla fanga tigila mogo yere ma ulu nana no ye soratu ni gendarme la kawi ulu nana ka soraka na ka jate mina ka laje ya sura ayere kala ko ni pepepepe ulu ko ngara sababu ye ka se ka tomo ka faranyaka o ko ne kele sa ko mako ka janaja kera o dongele be o yoro kele la media fa ko ni mogo hakili fanga doni sabke makunta do o yoro ina ko mugu bisega do ni wati na kuma te mabita yelaka foka ta sini nywana kasarama an wani masigino oyi a kele ko na kera sabu ye ka mo hakili wati doni lagana bo ko na lew ya jira na ka fo an an basigi yoro kele yoro ko ni ku ya ta yoro ko re mi ko fala wala no dogo nyanu ni ko ma kana tai ka suru ta kalama ala ko na ni ngoni kera ni torala ni torala ka furusiri kumbe juma temenena kamaludu kumbe ka furusiri kumbe musera kutabulu folo ni aka mamina re ketolai akoni ngara sababu ye ko ne bali o kele ko fo ko ni mawre majogi mawre makasara wera so umma duru de kundu uche duru wa be ku ya balima mo fana ko be bo dukele na be fami kele ngande ni torala ko ni kasara ma sega keke mawre ko ni soro an wala mi sega mi foga faraka ma to ni nunu be bu dugo nyona fala ko fala bolo katanduka la bolo fe ani shala fan kote fan dobe no e sengo jajan burukuko jadi wala tigila muka tama ko mbini yoro nunde la sisa ama bane dale ko nundu asabuke sanji ni jibbo yana ubuda ni jijigina doro bu kuma seka wulu ka bara korofe ame yoro muna bi ko ni domo ka bo jifangana ndugala kote la ubuto ka poi falada la ka mo baga sengo kote la fana ubuto ka poi ka mo baga sisa an yoru sirane kondo ka sabuke ni jinna na tige sumo setala do o yuka la dala ko ni sumo sera doro bube tuma jenu ni mogo ni toro la kwa amba nyini fanga tigila mo fe ukaseka faranga anga seka sumamunu muskenana anga seka baraka nyave kasura makeni gelai ango ndebo nyini fanga tigila mo fe ni sangaina ni tume tali ke Mamadou Sumunu na aya fa togo muna ami mi farani nga yarabela ka nga jamana basigi ali bi lagana bala ugumu konnana juma temelena nadani kaw feeno ayirala ko jari wala tigilamo konni na kasaka na uluga bagan koni cheka tanuwe ko jari wala tigilamo ya yira ka fo usere ka sene koni ke ko nga mi uga sene fen yo kuti ladon ko lu kon toyno ko antage dozola ka kon beeno we wuliga jo koni ke kasaka nunga bagan cheka tanuwe ali bi karamo Ablaye Kulubali ale nyini ngali ke Sidi Sinenta la angu ga shiraw lame ne to ga Sidi Sinenta ka bo nadani amba sirwala marafe sirwala be nyono ma be se ku marala Sidi Sinenta jumado ko jari wala tigilamo nana kanaka bagan cheka tanuwe ako kera chugudi anga bagan gana bole suguma dafe midi wati kata anga duguni koroche nana do bagan gana no duguche fala do be na ka fala intike ni juni bagan gana be kata fala ko fe apma kata bagan gana sigi kasaraka mishidi do mo lu tarni mfinge bo folu jamane ko o sarda ka bagan gana labla ko kana fo dugu kono dugutiki nyana ko lu tarni mishuye ko dozo be dugula ko ni dozo magana wo dugula ko bagan ni titi pakara jumado o tarni mishuye ko ni dozo mo bo dugula ko maloti kan anfeyano jonungo ko ni dozo mo bo dugula ko maloti ka awfey
jari wala tigilamɔgɔ ko ni donso ma bɔ dugu la ko mɔlɛ ti kan anw fɛ yan hali sibiridenw o dugusajɛ o kɔni nana o kibara kɔni nafa ye k'u nani o kɔni n'a mɛn n ko ma bagabagali kan n ko n'a ye kan mun kɔni ye maa t'o dɔ fɔlɔ anw ka min fɛ fanga tigilamɔgɔw k'an dɛmɛ pour que an bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko a bɛ k'an kamana gan. o taara ni bagan minnu ye juma don bagan ninnu ka ca. bagan ninnu bɛ taa dɔɔnin ma misi 100 kan. a tali senfɛ u ma fɛn kɛ bagankɛnɛ ninnu kɔni na. ma foyi k'o la u y'olu ci de k'olu kana ci fɔ dugutigi ɲɛna. anw olu kɔni kamana gan an kɔni fanga wele fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ fa bɛɛ fɛ hakilila mun kɔni b'u la ye donso de ka dugu bila tu hakilila de b'u la an kɔni b'a fɔ lakanamɔgɔw de u k'a lajɛ u k'a majɔ n'o tɛ tiɲɛna an degulen don dɛ anw de ko k'an bɛ faso fɛ o de kɛma anw yɛrɛ ma degun ye n'u wuli bɛ k'a majɛ bi kɔni tiɲɛna a bila ye a bɛ diya n ye kosɛbɛ kosɛbɛ n'o tɛ tiɲɛna an kamana gannen don kosɛbɛ an kɔni ye laseli kɛ nka an tɛ ka lakanabaa ye fɔlɔ dɛ. ni tun bɛ tali kɛ Sidi Sinɛn ta la nadanikaw fɛ yen nɔ a y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na an ka jamana in basigi yarabi Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra ye octobre kalo la o ye dɛmɛɲɔgɔnya kalo ye an ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni taara farancɛla fanga ɲɛmaa fɛ kunungo ka se ka taa Bamakɔ maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ ka bɛɛ lajɛlen a yirala k'a si bi sanji 113 bɔ ɲɔgɔnko la Mayimuna Sangare kolonɛl Asimi Goyita ale taara ka se ka taa bɔ o la kɛnɛ in kan yen nɔ Ibrahim Kɔntaw ale ye nin kalo in yɛrɛ denfa ye ale ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan o filɛ. ne y'an bɛɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ a y'a déplacé ka bɔ a ka sigiyɔrɔ la ka na yan nɔ o ye si baraka ye si ka damu min Alahu Taala y'a di an ka musokɔrɔba ma nin kalo in nin ye kalo barakama ye parce que Mali kamani waati jan o ye a laɲini k'a fɔ nin kalo in ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen hakili jajigi k'a fɔ Mali dɔnna ni ko min ye ne ye ɲɔgɔn bonya ye ɲɔgɔn tɔpɔtɔpɔ ye ka hakili to dɛsɛbaatɔw la ani ka hakili to maa minnu n'a y'a sɔrɔ lujuratɔw don ka hakili to denmisɛnw na ka hakili to an balakaw la k'o kɛ kalo ye kɛrɛnkɛrɛnna n'a y'a sɔrɔ Mali dɔnnen don ye maa bonya ni ɲɔgɔn dɛmɛ la ka kalo kɛrɛnkɛrɛn ta ka Mali bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn dɛmɛ ko o tɔpɔtɔpɔ ko dulakɔrɔ don donc ni président nana bi k'a fɔ a bɛna symbole jira jamana maa min ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ ye bi a yɛrɛ ka a sen ta ka na ka fara an ka ministre kan n'o o bonya kalo yɛrɛ bonya bɛɛ bɛ ministre min kan u bɛɛ lajɛlen déplacer ka na fara an ka gouverneur kan ka fara an ka maire kan ka fara jamana maabaaw bɛɛ lajɛlen kan u bɛ fɛnba jira ni Mali ka malibaya kabini lawale la nin b'o de sabati donc anw tɛ se ka n'o ye o bonya fana ta k'an kɛ parrain an fana b'an nisɔndiya jira k'a fɔ u ye fɛn d'a ma fɛn min ni maa caman ka kan n'a ye Mali la ka tɛmɛ anw kan non mais n'u y'an bonya n'a ye an b'a bonya masegin kɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn. ni tun bɛ tali kɛ Ibrahim Kɔntaw la maa min yɛrɛ n'a fɔra k'o ka kɔrɔ ni Bamakɔ bɛɛ lajɛlen ye sanji 113 a tɔgɔ ye Mayimuna Sangare a yɛrɛ ye dakuruɲɛ 2 min fɔ o filɛ. ne ko Ala k'a sara ko n bɛ Koyita fo k'an ma kalo bari ko ani cɛ ani mɔgɔ kolonna don ko ani cɛ n'Ala sɔnna ma Ala k'a k'a ye sini ɲɛsigi ye. ni tun bɛ tali kɛ Mayimuna Sangare la a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka sijan ni kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye parti yɛlɛma o ɲɛmaa Musa Mara ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fili jamana ɲɛmaaw k'u ka se ka bɛɛ lajɛlen kɔni lamɛn ka k'u kana n'a kɛ minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ taa kuma kɔni fɔ ko nin ka ɲi k'u kana bɛɛ lajɛlen kɛ o ye u kana baara kɛ o cogoya la an ka Musa Mara lamɛn. adamaden bɛɛ bɛ fili an bɛɛ ye jɔn de an bɛ fili an k'u ka filiw lakilen ka hakilinaw d'u ma o de b'u dɛmɛ mais o mana fɛn o fɛn fɔ o mana fɛn o fɛn kɛ o de ka ɲi o man ɲi olu yɛrɛ ma an ka ɲɛmaa fɛn fɛn tɛmɛna tuma minnu na u ni jamana kɔnɔdenw mabɔra tuma minnu na mɔgɔ minnu bɛ a f'u ye tuma bɛɛ ko u ka ɲi olu dɔrɔn de b'u ye o de kɛra fanga fisi fasa yɔrɔ ye a yera Tete ka tuma la a yera Ibeka ka tuma la ne hakili b'a la premier ministre ya kɔnɔna la ne ye kuma dɔ fɔ Ibeka ɲɛna n ko président ne premier ministre ni ministre anw fɛn fɛn filɛ i kɛrɛfɛ tan a bɛ se ka kɛ anw bɛɛ natalen b'i la sira dɔ fɛ mais min ka di ne ye i bɛ i jija kalo o kalo maa kelen maa fila maa saba minnu mago t'i la wa minnu mago tɛna jɔ i la diɲɛ kɔnɔ olu maaw bɛ jamana in kɔnɔ olu wele k'u ɲininka o hakilinata la o conseil kelen dɛ o de kan ka di Mali ɲɛmaa bɛɛ ma hali transition ɲɛmaaw maa minnu n'aw b'a dɔn u mago tɛna jɔ aw la u natalen tɛ aw la u bɛ Mali ko de la a y'olu dɔw ɲini u ka to ka kuma aw fɛ u ka to ka kuma aw fɛ olu ka tiɲɛ dɔɔni n'u ka galon dɔɔni u ka fara minnu b'a fɔ tuma bɛɛ a ka ɲi olu dɔɔni mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ se ka jigoni sogin komi a bɛ se ka jisuma fɛnɛ sogin dɔɔni Mali mago b'o la quoi transition ɲɛmaaw a y'an bila sira kan sira min bɛna jamana bila yɛrɛma hɔrɔnya lakika yɛrɛ sɔrɔli sira après ɲɛmaa tɔw kana baara kɛ ni o ye o de ye Mali ka laɲini yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye o b'a to tuma dɔw la
an ka an makun dɔɔni an ka to tuma dɔ ka tɛmɛ yan'an sago ka sɔrɔ yanni tuma dɔ cɛ o de ye ne ka laɲini yɛrɛ yɛrɛ nunu ɲɛma nunu si dimi tɛnɛ kɔnɔ u dimi tɛna kɛ kɔnɔ wa an b'u dɛmɛ seko n'u damayira la fɛn kan ka kɛ u dɛmɛni sira kan an b'a kɛ dɛmɛ dɔ ye ka kuma o fɛ o yɔrɔ fɛnɛ an ma ɲinɛ o kɔ ne t'a kɛ komi ɲɛma tɔw kuma fɛn bɛ fɔ a kɛra ka kuma jugu lase ma o a kɛra ka nɛni lase ma o a kɛra ka kɔlɔlɔ ni fɛn hali ka danga lase ma n b'a bɛɛ lamɛn ni ye fɛn fɔ fan ma diya maa min ye fɛnɛ a dabɔra jamana jɔli de kama a ma kɛ jamana janfali kama u ka yafa ma n b'o fɔ bawo an bɛɛ ye maliyɛn de wa mali ka san sɔrɔ a ka d'an bɛɛ ye peut-être faamuyali cogow de tɛ kelen ye jamana ɲɛmaaw fɛnɛ k'a f'u ye jamana jɔli min dusukun b'u kɔnɔ tuma dɔw la u ka dusu in minɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kan walahi an bɛ jamana in jɔ ne dalen dɔ la an b'a jɔ a bɛ gɛlɛya dɛ mais an b'a jɔ n dalen dɔ la mais min b'a ɲɛ o ka bon ni an tɛmɛna min na halisa ala ka jamana in dɛmɛ yarabi ala ka jamana in dɛmɛ ni tun bɛ tali kɛ Musa Mara ale ka seerew la yarabi ala k'an ka jamana ka ɲɛta k'o sabati n'an bɔra ye Bamakɔ suguba jagokɛlaw kɛrɛnkɛrɛnna marché rose n'a hakili b'a la kabini kuma jan suguba kɔni ale jenina ale jenilen maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ nin ko la olu kɔni bɛ mɛrimɔri la ka se ka feerew kɔni kɛ yen nɔ nka u y'a yira k'a fɔ ko maa dɔ ye wulikajɔ kɔni ta olu bɛ feere la o yɔrɔ kofɔlen minnu na k'olu ka wuli ka bɔ o yɔrɔw la k'olu dun ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ dɛ suguw k'a ka se ka jɔ ko sugu tɛ ka se ka jɔ u ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ ka se ka wele kɔni bila olu tɛna bɔ nin yɔrɔ la en tant que olu ka suguw kɔni ko a baaraw ma kɛ dɛ Seku Abdul Kadir Sangare an k'ale ka seerew lamɛn. Tɔgɔ ye Seku Abdul Kadir Sangare, président de l'association des commerçants de temps des marchés roses et alentours pour le développement. Sugu in jenina sisan n y'a peut-être san 10 ɲɔgɔn à peu près donc maintenant sugu in bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a bɛ ɲini ka bin donc ni sugu bɛ ɲini ka bin mɔgɔw kan donc faut k'an ka wuli ka jɔ kɛ ka kunnafoni di kɛ donc jamana ɲɛmɔgɔw ka bɔ a kalama parce que an ye lettre ci u ma siɲɛ caman mais a bɛ komi u tɛ ka kala dɔ u ɲinina ka bɛn n'a ye donc o de kɔnɔna na wulikajɔ dɔw bɛ sen na sisan n'o ye mun ye ka sugu in yɛrɛ tɔ binni mɔgɔw kan ka kɛ mɔgɔw sara ye k'o tɔ teliya sugu jenina sugu tolila de an yɛrɛ tɛrɛn don a kana taa binna an yɛrɛ ala k'an kisi sugu in de jenina k'a toli k'a ban pewu a yɛrɛ experts y'a lajɛ k'a fɔ ko risque b'a la mairie ni an ka sugu kɔnɔ mɔgɔw dɔw de bɛ yen nɔ minnu ka intérêt bɛ sugu yɛrɛ tiɲɛni na ni sugu jenina dɔrɔn olu ka intérêt b'o de la parce que dɛmɛ minnu bɛ sɔrɔ olu ka dahirimɛ b'o de la parce que olu de wulila ka se mairie ma sugu kɔnɔ mɔgɔw t'a kalama marché rose mɔgɔw t'a kalama u ni mairie jɛmakan don dɛ u m'a ɲini mairie fɛ dɔrɔn u ni mairie jɛmakan don pour que u ka fɛɛrɛ u ka place feere ma parce que mairie ka baara de ye d'habitude ka place ninnu feere sugu kɔnɔ yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni tasuma kasara mana sɔrɔ ala k'an kisi pour que ji ka se ka bɔ a kɔnɔ olu yɔrɔ ninnu feere la u ni mairie de jɛra k'olu feere donc olu ka wɔrɔ sara dɔ de b'o la maintenant sugu jeninen don ka se nin waati ma a tɛ ka jɔ donc yɔrɔ famana ka feere donc faut que olu kana mɔgɔ minnu ka yɔrɔ jenina n'u tɛ se ka don yɔrɔ kɔnɔ ni wari t'u bolo bilen ka yɔrɔw dilan gɛlɛya b'u kan u sigilen bɛ kɛrɛda ninnu na k'u dahirimɛ ɲini k'olu lawuli k'u ka don sugu tiɲɛnen jeninen kɔnɔ wa mɔgɔ tɛ yen fana mun sɔrɔla ka papier di k'a fɔ ne de ye document bɔ k'a signer ne de ko mɔgɔw ka don ala k'an kisi n'a binna dɔrɔn u b'a ko sugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de y'a laɲini chaque fois sugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de y'a laɲini ka nin kɛ u b'a ko sugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ de y'a laɲini ka don a kɔnɔ donc maintenant ko sugu kɔnɔ mɔgɔw ninnu ka wuli ka bɔ o yɔrɔ dɔ ninnu na n'u wulila sisan maintenant u bɛ mun kɛ u bɛ tila k'o yɔrɔ ninnu feere mɔgɔ wɛrɛ ma donc n'u donna yɔrɔ ninnu kɔnɔ ka se ka kɔsɔrɔmaniw sɔrɔ sisan o y'an yɛrɛ nɔ ye donc maintenant o de la an wulila k'an jɔ k'a fɔ an bɛna o kunnafoni di kɛ an t'an ka vie bila en danger du tout parce que ni u yɛrɛ bolo ko sugu kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ tɛ kɛ kalama parce que u hakili la ko fɔlɔ la an ka cɛkɔrɔba caman kun bɛna sugu kɔnɔ peut-être u bɛna ka bɔ kɔfɛ ka na donc n'u nana u bɛna a caman bɛna jago de kɛ mais maintenant u ka bila u kunna k'a fɔ ko génération kura wɛrɛ de bɛ yen nɔ minnu expérience b'u la an ye kalan camanw kɛ ka kalanjanw kɛ ka tila ka na sigi ka na commerce domaine kɔnɔ donc maintenant u bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a bɛɛ kalama administration de bɛ fonctionner cogo min na mairie bɛ fonctionner cogo min na an b'a bɛɛ kalama bandi gɛrɛn de bɛ yen nɔ dɔrɔn donc u bɛ nin ko sugu ninnu kɛ ka na ka convocation di mɔgɔw ma ko bɛɛ ka wuli ka don sugu kɔnɔ k'u bɛna sira bɔ ko k'a di pompier ma k'a to pompier ko tɛ ni pompier ko don yɔrɔ b'anw bolo k'a di pompier ma pompier bɛ se ka jɔ yɔrɔ min na pompier ka yɔrɔ minnu tun bɛ yen nɔ ni a bɛ se ka baara kɛ ka tasuma ala k'an kisi ni tasuma ko kɛra la pour que tasuma ka se ka faga olu de y'o yɔrɔ feere mais pompier ko tɛ u bɛ yɔrɔ feereli ko de la donc maintenant ani fana ka tila ka an ka vie bila en danger bien sûr an ka nafolo tiɲɛ laɲini fila t'anw na o kelen dɔrɔn de don anw bɛ fɛ sisan ni sugukɔnɔmɔgɔw bɛna wuli don o don o y'a sɔrɔ an bɛnna ka sugu bɛ jɔ condition mun na donc sugukɔnɔmɔgɔw bɛ yɛlɛma a kɔnɔ condition mun na sugukɔnɔmɔgɔw bɛ recaser yɔrɔ min na ka taa sigi yen nɔ sani sugu ka jɔ donc sugu bɛ jɔ ta mun kɔnɔ a bɛɛ a cahier de charge o de y'an ka laɲini ye parce que e tɛna se k'a fɔ ko e bɛ jama bɛɛ lajɛlen dahirimɛ tiɲɛ ni mɔgɔ damadɔ ye mɔgɔ min bɛ sɔn i ka kow ma donc ka taa kuma an tɔgɔ la k'a to an m'u ci u n'an ma deli ka kuma k'a fɔ an sigira k'an k'u ci an y'a yir'u la depuis au début k'a fɔ k'u t'a représenter sugu jeninen olu de ye sugukɔnɔmɔgɔw ka wari dun yan nɔ k'a tigɛ u ni mairie mɔgɔ dɔw ka sugukɔnɔmɔgɔw ka wari tigɛ ka taa sigi mairie kɔnɔ ka miliyɔn 100 joli k'o tila yen nɔ o mairie kɔnɔ yen nɔ k'o papier signer o papier mun b'u bolo a copie b'u bolo mɔgɔ 100 yirika de fana tɔgɔ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ minnu m'u ka wari ta o wari tɔ taara min tila ka 15 millions ɲɔgɔnna tigɛ k'olu bɛ taa tribunal la pour que énergie
attaquer ka enquête kɛ a ko kan hali sini enquête ma kɛ wari fana duna o cogoya kelen na donc aw bɛ se k'o kojugu kɛ cogo jumɛn k'a fɔ k'a bɛ tila ka na kuma anw tɔgɔ la k'an ma sigi k'o filɛ aw yɛrɛ tɛ baara kɛ sugu kɔnɔ donc aw bɛ taa mun de kuma fɔ sugu kɔnɔ k'a bɛ taa bɛnkan ko kan ka n'o imposer sugu kɔnɔ mɔgɔw kan k'a bɛ sugu kɔnɔ mɔgɔw lawuli donc ala k'an kisi o sugu kɔnɔ mɔgɔw k'u ye décision ta n'u y'o kɛ donc ni ala ka jɛ ye n'u ko k'u b'a kɛ fajiri fɛ ka na sugu kɔnɔ mɔgɔw ka yɔrɔ bɛɛ kari-kari donc dugu bɛ jɛ a wulafɛla b'a sɔrɔ fana mairie fana kɛra tombo ye donc an ka ala deli t'o ye parce que an bɛ fɛ jamana in ka basigi de mais n'u ko k'u b'a kɛ e tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ dari mɛ cɛ k'u tɛ ko dɔ kɛ o an bɛɛ jeune de e bɛ se k'a fɔ k'u bɛ nin jeune jate u bɛ taa mun de kɛ sisan ni ala ma fara kan ni fɛn t'i bolo fɛn sɔrɔ yɔrɔ t'i bolo i bɛ taa mun kɛ soit i ka taa fara rebelle kan ka marifa ta jamana contre la soit i ka taa fɔ k'i bɛ taa ji fɛ soit i ka yala jamana kɔnɔ i fana ka marifa dɔ ɲini ka yala dugu kɔnɔ ka kɛ bandi ye ka kɛ bingani ye o tɛ kɛ a tɛ yan parce que ni fɛn t'i bolo mais a bɛ kɛ cogo jumɛn ala k'an kisi o an bɛ ka ala si ka deli o mɔgɔ de ka ala deli t'o ye i b'a sɔrɔ ko dɔ bɛ kɛ i bɛ forcer k'i bila a la k'a kɛ de forcément ye mun ye nin ko sugu ninnu ɲɔgɔnnaw ni tun bɛ tali kɛ Segu Abdul Kadiri Sangare kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ suguba marché Rose o jagokɛlaw ka ɲɛmaa dɔ y'a fɔ cogo min na yarabɛla ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye Lafiyabugukaw fɛ yen nɔ kunun ko olu ye bɔliba dɔ kɔni kɛ ka se ka wele kɔni bila ka yira k'a fɔ k'u ka ɲama kɔni ko ɲama kɔni k'a dan tɛmɛna dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kaburudon yɛrɛ kɛrɛfɛla la ko ɲama kɔni k'a kɛmɛ dantɛmɛ yɛrɛ de u ye wele kɔni bila jamana ɲɛma ma fɛrɛ ka se ka kɛ ka se ka ɲama ni cɛ ka bɔ u da la an ka maa dɔw ka sira lamɛn ne tɔgɔ Amidu Sisoko ministre de l'environnement n'a tɛ se a ka bɔ yen communicate mɔgɔw tɔɔrɔ la communicate mɔgɔw ɲanina anw degunna ni ɲamako in na anw bɛ fɛ ɲama in a ka cɛ ka bɔ anw da la anw tɛ kɛlɛ fila la ɲama a ka cɛ ka bɔ anw da la kɛnɛya a ka sabati communicate la ni mɔgɔ min bɛ se k'an faga o la i b'an faga o la ni mɔgɔ min bɛ se k'an minɛ o la i b'a minɛ o la dɔrɔmɛ tɛ ka d'anw ma ɲamako in na anw ko de ko nɔgɔ ka cɛ ka bɔ communicate la anw ko de u k'a to an ka su k'u da anw ko de u ka an bonya an dayɔrɔ labanw kɔnɔna la ni ɲamako ye vraiment a kɛra an yɛrɛ bolo baara ye an ye réunion kɛ an taara mairie la an taara maire voir district yɛrɛ la an y'an seko kɛ vraiment ɲamako y'a problème a degun ka bon nin ma y'an si de ma ɲama mina ni bana de ne tɔgɔ ye Isa Kulibali ne ye wotorobolila ka ɲɛmɔgɔ ye Lafiyabugu ɲama a débordé la a ye Lafiyabugukaw tɔɔrɔ fo ka dama tɛmɛ bɛɛ ɲɛ b'a la bon vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi communicati dépôt de 36 a datugulen don a datugu kun tɛ dɔwɛrɛ parce que ɲama débordé la a ye sigi mɔgɔw tɔɔrɔ kaburudo yɛrɛ filɛ nin ye hali sudonnaw tɛ se ka se ka na ka sababu kɛ ɲama ye quoi donc ka ɲɛfɔ président n'a ka mɔgɔw ɲɛna u k'u hakili to Lafiyabugu ɲamako la vraiment ɲama bɛ yɔrɔ min na a débordé la ɲama datugu kun yɛrɛ min ye f'u ka solution k'a la ka dɔ cɛ ka bɔ a la ni tun bɛ tali kɛ Lafiyabuguka dɔw ka seereya la hali bi o ɲamanko hukumu kɔnɔna na min bɛ tali kɛ artisanat olu ka sifinakaw fana ye bɔliba dɔ kɔni kɛ kunun ko ka se k'u ka yɔrɔ kɔni labɛn u y'a yira k'a fɔ ko olu ka ɲɛmaw kɔni k'u bɛ yen nɔ k'u bɛ wari dun dɔrɔn de la k'u tɛ baara la dɛ ko ɲama kɔni bɛ k'olu degu yen nɔ Bakari Bankura an k'ale ka seereyaw lamɛn ne tɔgɔ Bakari Bankura n bɛ artisanat kɔnɔ yan nɔ n ye sifinnakaw ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye bi n'i y'a ye an y'aw wele parce que an tɔɔrɔla ka se a dan na ɲɛmɔgɔ minnu bɛ an kunna yan nɔ an tɛ jɔyɔrɔ foyi dɔw la artisanat kɔnɔna la yan an denmisɛnninw parce que ni nɛgɛnin tɛ fila ye an ye nɛgɛnin kɛ ni kuma tɛ fila ye an ye kuma kɛ an ka chef d'atelier fɛn fɛn bɛ yan u bɛɛ b'a kalama donc gɛlɛya min b'an kan yan ni autorité m'a lajɛ ni tasuma fɛn fɛn wulila yan nɔ ala k'an kisi o ma k'a fɔ k'u t'a kalama u b'a kalama dɛ ni fɛn fɛn kɛra yan u b'a kalama parce que an y'a yira bɛɛ la yan nɔ n'a fɔra ko dévaluation kɛra ko ka artisanaliw bilala mairie ka bolo kan ani suguw ni dɔgɔtɔrɔsow n'an ka yan ɲɛmɔgɔw kɛlen don ka blocage kɛ o la ko état kana segin ni da don a la sabula dɔwɛrɛ tɛ olu bɛ dɛrɛmɛ kelen ni fila minnu sɔrɔ olu de b'a wari minɛ k'a don u poche la hali ala ma taa ɲama ɲɛmɔgɔ minnu b'an kunna u tɛ se k'a cɛ hali ala ma taa ɲama tɔgɔ dɔrɔn don k'a fɔ ko ɲamabɔyɔrɔ tɛ bamakɔ ɲamabɔyɔrɔ bɛ n'i ye wari bɔ i ka ɲama bɛ ta a bɛ taa bɔ bɔyɔrɔ la artisanat ɲɔgɔnna entreprise ba artisanat ɲɔgɔnna yɔrɔ ba n'a fɔra fama bɛ bɔ kɔfɛ ka na k'i ka na artisanat kɔnɔ ɲama tɛ se ka cɛ ni ɲama in bɛ a bɛ 2 semaines bɔ pour que ɲama ka cɛ fo ni an ye démonstration de force de yira ka ɲama ta ka kɛ bureau da la ka ɲama ta ka kɛ porte la ɲama bɛ se ka cɛ o dɔrɔn la mais ɲama bɛ yan a tɛ cɛ kurukɔrɔla bɛɛ de yɔrɔ bɛ furan ka na ɲama to dɔw ka da la ka mɔgɔw tɔɲɔ mɔgɔw sigilen don yɔrɔ fan bɛɛ désordre la u b'o wariw minɛ u b'a wari don u kun an ka ɲɛgɛnw tɛ dilan an ka ɲamaw tɛ furan yɔrɔ bɛ ka dégrader ka taa fɛ donc faamaw bɛ nin bɛɛ kalama n'u bɛ se ka min kɛ u k'o kɛ sinon an kɔni ɲin foyi tɛ Mali ko la artisanat tɔɔrɔlen don a ko la k'a fɔ ko Mali bɛ ka kokajɛ min bɛ ka kɛ nin wagati in na artisanatkaw ma bɔ a foyi kalama donc o de ye an ka wulikajɔ ye bi pour que ka ɲama ninnu cɛ ka bɔ an ka da la au moins client kelen minnu bɛ na u bɛ se ka tɛmɛ cogoya min na ka don an ka bitigiw kɔnɔna la ni tun bɛ tali kɛ artisanat sifinnakaw ka ɲɛmaa la Bakari Bankura u y'a fɔ cogo min na yarabiyala k'an ka jamana ka ɲɛta sabati n'an bɔra ye jɛkulu dɔ ye wulikajɔ kɔni kɛ ni ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka concert ba dɔ kɔni k'o labɛn o concert in kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ a musaka ka se k'o ta an ka finitigilaka minnu n'olu binna kɛlɛkɛyɔrɔ la ka se ka taa dɛmɛ ɲɔgɔn ta ka ɲɛsin olu ka denbaya ma maa min yɛrɛ fara ɲɔgɔnba in kɔni ka se k'a labɛn o tɔgɔ ye Geneviève Ouattara an k'ale lamɛn ne kɔni ye ɲɛnajɛ in organiser pour que an bɛ se ka an ka surasi minnu tanyana jamana lakanani malidenw lakanani na walasa ka yir'u la k'a fɔ ko u ma sa
u yɛrɛ ye k'u sara maliyɛndenw bɛɛ de wa kan anw ma ɲinɛ o kɔ u sara ka u musow n'u den minnu to yan k'a yira k'a fɔ ko anw hakili bɛ olu fana na donc walasa cogo min na an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ ka se u ma parce que an bɛɛ b'a dɔn surasiya ma nɔgɔn surasimusoya ma nɔgɔn donc i cɛ bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ a bɛ segin bi a bɛ segin sini i t'o dɔn walasa k'a yiru fana na an bɛ se k'u ɲɛji cɛ cogoya min na. Ni tun bɛ tali kɛ Geneviève Ouattara ale ka seereyaw la kɛnɛ in ka yan nɔ min bɛ tali kɛ service social des armées olu ka ɲɛmaa ye colonel major Ibrahim Samake ale ye seereya min di a kɛnɛ kan o filɛ. Ninnu filɛ ka hakilina min ta ka armée sɛgɛrɛ hakilina ɲuman de don parce que nin b'a yira an armée kɔnɔ mɔgɔw la ko même an ka mɔgɔ mun bɛ yen an somɔgɔ mun bɛ jamana kɔfɛ u miiri b'an na donc u ka jamana ka d'u ye u bɛ fɛ a ka jamana ka se ka protéger donc an bɛ baara min na u ma ɲinɛ an kɔ mɔgɔ min bɛ yen ni i bɛ jamana kɔ kan ninnu filɛ nin u tun bɛ se ka to yen u b'a fɔ a bɔn an ka jamana don mais a kojugu tɛ s'an ma parce que an bɛ de l'autre côté mais olu m'o kɔnɔ olu y'a bila u kunna u mɛnna tɔgɔ t'o kɔfɛ u bɛ se ka na yan ne bolo hakilina ɲuman tɛ tɛmɛ o kan. Ni tun bɛ tali kɛ service social des armées ɲɛmaa colonel major Ibrahim Samake a fɔra cogo min na yarabi Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen patronat Mali o ɲɛmaayasigiw baaraw kɔni kɛra kabi kuma jan yɔrɔ in kɔni a kɔni bilalen bɛ bureau provisoire dɔ ale tun bɛ ka baaraw kɔni kɛ o bureau provisoire min n'a ma ye k'a fɔ ko tun bɛ baaraw la bɛnɲɔgɔnya sabati la ka se ka ɲɛmaa kura kɔni sigi dɔgɔfuranya in kɔnɔna na o ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ bureau nin o kɔni ye kɔntarandi kɔni kɛ maa kura ninnu ye o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ Bertilakaw furumuso Miniya Bengali ale ye kuma min fɔ o filɛ. Madame Berthe Miniya Bengali patronat bureau kura min sigila ne de y'a vice présidente chargée des relations extérieures baara ɲɔgɔnya min bɛ patronat ni kɛnɛmala cɛ ne chargelen don dɛ n bɛ fɔlɔ ka Ala fo an ye don min ŋaniya o don de kɛra bi o don de sera bi ka d'a kan an sɛgɛnna an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko CNPM tun bɛ crise kɔnɔ san 2 an tɛ ɲɔgɔn kan fɔ baara tɛ se ka kɛ jamana n'a bɛ fɔ mun ma ko secteur privé jamana ka taaɲɛ bɛ baarakɛyɔrɔ minnu bolo olu bɛɛ tun ɲɔngirila baara tun tɛ se ka kɛ an tun tɛ se ka fɛn kɛ fɛn mun bɛ an bɛɛ dɛmɛ donc n'o kɛlɛ ɲɔngirila k'o ban pewu ka fɔ ka bɛn kɛ élection kɛra bureau consensuel ye k'a fɔ ko ni karisa t'a la o tɛ an bɛɛ de jɛra ka bureau kelen sigi pour que an kana se ka taa kɛlɛ wɛrɛ la tuguni ko élection ko kɛlɛ donc o de kun cɛra o élection kɛra président min yɛrɛ ma deli ka don kɛlɛ kɔnɔ président min ma deli ka don fo ɲɔgɔnkɔ kɔnɔna la donc an taara an ye Musa Dɛki Bali ɲini a kana a dɔnniya b'a la a kalan b'a la a kodɔn b'a la a fara ɲɔgɔn kan hakili ɲuman b'a la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka se ka jamana in secteur privé diriger donc o kɛra samedi mais bi a kun ka kan an ye ci mun di administration provisoire ma an y'a bila ka baara kɛ kalo 6 a ka segin an ka textew kan a ka élection organisée ni segin texte kan n'i ye ko kun di mɔgɔ ma a kɛra cogo cogo dépenses b'a kɔnɔ a kɛra cogo cogo baara b'a kɔnɔ baara mun i kan ka ɲɛfɔli k'a la donc u y'an wele bi k'o ɲɛfɔli de kɛ k'o sɛnsɛli kɛ ka tila ka papiyew gafe minnu b'a la ka gafe bɛɛ ta ka di président ma président n'a ka bureau ma pour k'u ka se ka baara tɔ lase ni o ye bi réunion tun y'o de ye. Ni tun bɛ tali kɛ Miniya Bengali la u y'a fɔ cogo min na yarabi halibi Ala ka basigi nati an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na n'an bɔra yen maa minnu ka baara ɲɛsilen bɛ dugujukɔrɔfɛnw baaraliw ma n'a bɛ fɔ a ma ko géologie maaw olu kɔni y'u ka sigi tako sabanan baaraw kɔni kɛ a kɛnɛ kan maa dɔw b'u ka seereya di an k'olu lamɛn. Ka taa dugujukɔrɔ nafolo ninnu a ɲini yɔrɔw kɛrɛnkɛrɛnnen don ka baaraw sigi ɲɔgɔn kan yaasa dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu manganèse nɛgɛ zira pétrole nafoloma fɛn bɛ yen nɔ fɛn k'a bɛ dugu jukɔrɔla la ka se k'o ɲini nɔgɔya la ka kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan fo ka taa se a bayɛlɛmali ma. Bɛɛ b'a dɔn ko baarako ka gɛlɛn sisan au niveau des jeunes surtout au niveau des mines an bɛna exposé kɛ diamant kan ani lithium kan ani pétrole kan ani dugujukɔrɔfɛnw bɛ bɔli n'o bɔra Mali bɛ se ka nafa mun sɔrɔ a la an bɛna o bɛɛ de débattre donc a bɛna ka fɛn min ye a bɛna mɔgɔw kunnafoni kosɛbɛ jamana dugukɔrɔ ko kan. N'an b'a fɛ an ka jamana ka jɔ f'an ka fara ɲɔgɔn kan de ka baara kɛ u sera ka fara ɲɔgɔn kan ne sɔnna a ma n'an farala ɲɔgɔn kan an ye sanu sɔrɔ cogo min na k'o minnu kɛ n'Ala sɔnna an bɛ nɛgɛ fana bɔ an na fɛn wɛrɛw bɔ ka jamana nafa. Ni tun bɛ tali kɛ géologie maa dɔw ka seereyaw la u y'a fɔ cogo min na yarabi Ala k'an ka jamana nafana bɔ a kow la n'an bɔra yen kulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Keli Ansari olu kɔni ye faraɲɔgɔnba kɔni kɛ faraɲɔgɔn y'a kuncɛliw baaraw kɔni kɛra faraɲɔgɔn kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ an ka cɛncɛnkan fugaw gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw bɛ se ka ban cogoya mun na kɛnɛ kan dugutigilaka caman kɔni kun bɛ yen nɔ Bamakɔ dugutigilakaw tɔgɔ la Yaya Ɲare ale b'a ka seereya di an ka lamɛn. Nin tile fila na réunion CICB la yan a y'a yira ka fɔ dugutigiya
an k'a faamu dugutigi ye mɔgɔ ye politiki mɔgɔ tɛ dugutigi ye mɔgɔ ye natala mɔgɔ tɛ k'a fɔ k'a bɛ nin kalan na a bɛ nin kilan na a bɛ association na dugutigi tɛ nin si ye dugutigi ye mɔgɔ min bɛ bɛɛ lajɛlen de kungo kɛ an y'o de fɔ k'o clarifier tɔn minnu bɛ yen n'u bɛ k'a ni dugutigiya don ɲɔgɔn na an y'o fɔ n k'o ti bɛn n'u b'a fɔ a ma ko les légitimités traditionnelles an ko o ye tubabukan ye mais dugutigi kɔni kelen de don k'o fɔ k'o jɛya bon dugutigi fana ni mun ka kan parce que ni dugutigiya n'a dabilala maintenant a yirala k'a fɔ dugutigiw de ye ko bɛɛ daminɛ ye u ka baara o de bɛ Mali ta ɲɛfɛ dugutigiw ka jamana yɛrɛ tuloma ye o tuma u kan ka bila minɛn min kɔnɔ k'o kɛ sɛbɛn ye a kana kɛ fɔlitala ye dɔrɔn dɛ k'a kɛ sɛbɛn ye k'a di bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ dugutigi ye mun ye donc k'a fɔ yira la an y'o yira bɛɛ la dugutigi tɛ politiki mɔgɔ ye dɛ dugutigi tɛ maa kelen ka mɔgɔ ye donc dugutigi ninnu bɛ yɔrɔ min na u ni bonya mun ka kan faamaw k'a lajɛ dugutigiw kan ka bila minɛn min kɔnɔ k'a bila o kɔnɔ pour que u ka se k'u ka baara kɛ. Ni tun bɛ tali kɛ ɲare la u y'a fɔ cogo min na yarabɛla k'an ka jamana basigi k'a ka ɲɛta k'o sabati n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan Sira Siribe n bɛ bolo. Karamɔgɔ Sidiki n'i ka yamaruya an bɛ taga Faransi. Emmanuel Macron ale ye nafolo kɛrɛnkɛrɛnlen ta ni ka a di Ukraine ma nafolo in yɛrɛ ye euro miliyɔn 100 k'a di Ukraine ma yaasa a bɛ se ka a yɛrɛ dɛmɛ kɛlɛ la cogoya min na n'an bɔra an bɛ taga Sud d'Afrique Jacob Zuma ni ale ye Sud d'Afrique jamana ɲɛmaakɔrɔ ye kalo 15 kaso o dangalen kɔ ale ye kalo 15 tɛmɛlen kɔ jumadon a yɛrɛla k'a fɔ ko tɛgɛ bɔra a kan n'an bɔra yen an bɛ taga Burkina Faso Burkina jamanadenw ka wulikajɔ dɔ senfɛ min kɛra sababu ka dankari kɛ Faransi ale lasigiden so la o waleyaw tɛmɛlen kɔ Faransi ale ye maa kɛrɛnkɛrɛnlen bila ka na Burkina yaasa o bɛ se ka ale ka lasigiden so o ni ale ka lasigiden ka olu kɔlɔsi o Burkina kelen kɔnɔna na fɛn min capitaine Ibrahim Traoré ale kelen kɔ ka Damiba ka fanga dafiri a y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ belebeleba bɛna kɛ Burkina Faso octobre kalo tile 14 ka taga bila a tile 15 la yaasa ka Burkina denw bɛɛ lajɛlen hakilina sɔrɔ ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen ni ka o sungari k'o kɛ camancɛ fanga ale maa ɲɛma ye ka se ka jamana ale koɲɛw ɲɛnamaw sigi sen kan karamɔgɔ Sidiki ɲɛ min sɔrɔ ni tun ye. Sira Siribe y'a fɔ cogo min na yarabɛla ka basigi nati Mali ni diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ.